duru ani wolofila y'olu sɔrɔ tɛgɛ la burato kuma cayara kosɛbɛ nka finalement a bɛ u bɛ maliyɛn balɔntana kɔrɔ dɔ ta n'u k'a ma ko Eric Sekchel san 44 a bangenen le 11 novembre 1977 à Abidjan en Côte d'Ivoire dɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ maliyɛn don nka ivoirien fɛnɛ don Eric Sekchel a ye balɔntan daminɛ san 1998 professionnel la i b'a ye k'a fɔ tɔn mun na u k'a ma ko Martigues de 98 à 2002 a ye balɔntan ye Valenciennes français de 2007 à 2008 Lens France de 2009 à 2011 a bɔra taara Islir la de 2012 à 2013 ka bɔ yen ka taa ka kare kuncɛ Niort la de 2013 à 2014 wa nin waati in na Eric Sekchel san 44 i b'a ye k'a fɔ depuis le 20 mai 2021 entraîneur do équipe dɔ n'o ye national n'an k'a ma ko 3e division u k'a ma ko Boulogne o degeli karamɔgɔ de bɔra nka match 17 de 17 journées bɔra a ye victoire 2 de kɛ match nul 3 défaite 10 ayiwa match nul 5 plutôt 2 victoires 5 matchs nuls 10 défaites 3e division na France kɔnɔ n'u k'a ma ko Boulogne ayiwa bura kɔni da sumusumu kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw caman kɛ bura a na kɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ ɲɛmaaso politikimɔgɔw fana da b'a ko la ka sababu kɛ bura nin waati in na ko jamana wagaden k'a fɛngɛlen don mais vraiment kɔlɔ tɛ an ka kɔlɔ fana u ka ne ta mun sɔrɔ se mun na k'o bila yen dɛ général wɔɔrɔ ale tun bɛ lisi kan alimaw ka wuli fi chaffaire fana tun bɛ lisi kan nka général wɔɔrɔ ta o de tun avancé kosɛbɛ nka a yirala k'a fɔ ko ka sara ka ca kelen filanan mun ye dossier dɔ bɛ o kɔ justice la bura Nigeria kɔfɛ k'a to degeli karamɔgɔya la yen k'a ni musomanin fitinin 2 yera donc dossier b'ale kɔ justice la a dɔw bɛ n'a nana ta u kana na a minɛn bolo ka taa don kaso la nka yani bi fɛnɛ ka se ne tun y'a f'i ɲɛna ko degeli karamɔgɔ donni kɔrɔ don Eric Sekchel bura c'est vrai expérience kɔni t'a la wa a ye wulila Mali équipe nationale siɲɛ 6 dɔrɔn de 2004 à 2006 a ye san 2 kɛ 6 sélections avec l'équipe nationale du Mali denmisɛnnin don ayiwa ni kɔni kelen fɛnɛ bura an bɛ min ɲini fédération mali football fɛ mɔgɔ bɛ degeli karamɔgɔ juger à travers ses résultats u ka degeli karamɔgɔ jolen gojogojo 2 soden 2 u k'o bila kɛ comme entraîneur adjoint o ye ne ka proposition ye Sili cɛ la kun ɲuman ta o de kun ayi n k'i ma degeli karamɔgɔ a bɛ juger a ka résultat la n'a nana dɔ fɔ su in na sisan match n'a ye tora ka match gagné a bɛ an b'a ta ka ballon ta fɔlɔ n'a ye min y'a kɔ an bɛ sɔrɔ ka critiquer an kɛ nem u bɛ bi de wele fɔ sinon mɔgɔ bɛ taa kuma min na mɔgɔw y'o critiquer o ayi n'an tɛrɛ bɛ taa jama tɛrɛ bɛ na kuma min na o ma critiquer a an y'o ka taabolo dɔ ka sɔrɔ mana mais nin wele ka taabolo dɔ la nin tɛ e yɛrɛ filɛ ka fɔ de ko kɔfɛ défaite e yɛrɛ y'a ka fɛn bɛɛ fɔ de sisan sisan ne y'o fɔ aw ɲɛna an ka cɛ yɛrɛ fɔ u ka entraînement ɲini ka bila équipe nationale kɔnɔ surtout sisan ne yɛrɛ y'o fɔ yan koyi n'i mago bɛ coupe d'Afrique la n'i mago bɛ ka qualifier ta coupe du monde na i bɛ degeli karamɔgɔ ɲɛnama de ta mais kuma bɛ an ka mɔgɔw ko wari t'an bolo n'o wari t'an bolo an bɛ jɛ kan de kɔ an bɛ jɛ coupe du monde n'o fana fɔ yan n sɔnn'o ma koyi a y'i jɔ bɛ ni Basiru n sɔnn'o yɔrɔ ma n'i mago bɛ ka coupe d'Afrique ta faut un entraîneur de haut niveau faut un entraîneur expérimenté mais o wari ka ca an ko ko wari ka ca n'o wari ka ca an bɛ jɛ coupe d'Afrique fana kɔ c'est clair sun bɛ ca bɛ dɔ ka bila tile kɔni b'o dɔn sa logique ye min ye an ko logique ye min ye on juge un entraîneur à travers ses résultats non Sili sisan n ka na ɲɔgɔn sun bɛ ca o dɔ ka bila tile ayiwa u ka ɲɛnama ɲini n'i taara ka ban koyi n'u y'a ta u k'a bila sisan jamana yɛrɛ situation kama parce que ministère fana dɔrɔn tɛ ministre sport dɔrɔn tɛ k'a fɔ k'ale de bɛ entraîneur sara dɛ ministère finance o de bɛ sara kɛ o y'a jira k'a fɔ ko wari tɛ Mali budget yɛrɛ de parce que i ɲɛ bɛ degeli karamɔgɔ ko in na n bɛ nin ɲɛ dɔn depuis don min na u bɛ appel la candidature kɛ n tɛ journaliste wɛrɛ dɔn Mali kɔnɔ mais nin i y'a fɔ an ye hors antenne na n bɛ nin ɲɛ dɔn n bolo b'a kisɛ de kan n b'a dɔn a nin de talen don baara bannen don pewu maa min ni maa min da don a la b'a bɛɛ dɔn o tɛ fɔ antenne de sanfɛ n y'a f'i ɲɛna hors antenne na n ko Eric Sekchel taara ka sɛbɛn ka bɔlɔlɔ kan n ko u b'u yɛrɛ sɛgɛn degeli karamɔgɔ dɔnnen don a taara kun min kama a dɔnnen fɛnɛ don très bien kuma bɛɛ tɛ fɔ antenne sanfɛ mais n ye min fɛnɛ fɔ ka d'a kan n'i mago bɛ coupe d'Afrique la i mago bɛ coupe nationale la faut un entraîneur de haut niveau o tɛ taa musaka kɔ n'o musaka t'anw bolo k'an tɛ se k'o don degeli karamɔgɔ la an bɛ jɛ olu de kɔ bon maintenant i fana i b'o de fɔ sisan ko an kana jigi da sisan ɲɛnama kan parce que c'est un travail bâclé espérance ko t'a la dɛ c'est un travail bâclé parce que nin travail bâclé don sa an bɛ tila ka nin sa ye kɔfɛ c'est un travail bâclé ayiwa i bɛ kɔfɛ Siri souvent an bɛ dugawu kɛ an ka dugawu kɛ ma tila a ye balo kɛ dugawu bɛ se ka ko yɛlɛma ma tila ka kuma na d'accord ne kɔni ka promotion ye mun ye u ka degeli karamɔgɔ jolen 2 so yan soden 2 k'olu bila kɛrɛfɛ comme entraîneur adjoint diplôme bɛ minnu bolo
Fuseni Jawara ta ɲɔgɔn ye diplôme t'a bolo hali CP t'a bolo entraîneur la o bila degeli karamɔgɔ kɛrɛfɛ équipe nationale kutuba an tɛ jɛn n'o ye bon afin n'a tulo b'a na ni comité exécutif degeli karamɔgɔ jolen 2 bɛ jamana kɔnɔ ni dɔw bɛ diplôme b'u bolo u k'o 2 bila Eric Sechel kɛrɛfɛ et puis k'a kɛ maa ye Eric yɛrɛ bɛ minnu na kelen filanan mun ye sélection vice président ni fédération président ni maa minnu bɛ comité exécutif membre k'u dabɔ Mali sélection na u k'a to degeli karamɔgɔ ka balontan wele minnu bɛ se k'a ka affaire kɛ balontan minnu tɛmɛna c'est vrai an ye mɔgɔ sɔrɔ critiquer k'a ka baara ma ɲi ko a tɛ fɛn dɔn a tɛ se ka bolo yɛlɛma ni face aux grandes équipes mais invisible fɛn tun b'a ka baara la kojugu u k'u dabɔ sélection na balontan min ka ɲi don min na n'a b'a ka jouer k'o wele u kana balontan balontan bɛ na Mali équipe nationale la a dɔw tɛmɛnen don comité exécutif membre fɛ a dɔw tɛmɛnen don vice président fɛ vice président ka joueur de don u k'o bɔ a la n'u y'o don nin sen na an bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ ka fɔ k'u da bɔ a la o y'an ka karadakan ye sinon ni élection ko in n ye nin fɔ ka bɔgɔ a bɔgɔrɔ dɔn o a bɛ don entraîneur yɛrɛ fan si kɔfɛ o ye aw man k'a si ta wa trajet de ta dɔrɔn